أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمي تغنيني على في كبو شيطان إبليس اللعين تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمبان سنديني الله تعالى تبارك ما على ميجي هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنغرلي. نعم. تابع سورة الجاثية. أمبا سورة الجاثية نفتولا. نعم. Noé nyongrili surai. Non. Bien le 10 3e mois 2025. Aya. Wailun nyangata o nyangata. Li kulli affakin. O be galontigala be. Azimin. Me jurumu batigiye. Yasma'u ayatillahi. O be ala ka Qur'ane kalangame. Tutula afla bebinye. Naam. O be kala. Alayhi atigilamaka summa alaka kuma mene ko yusiru aba bolodo mustakbiran yere bonya na kafiriyala ka'an lam yasma'aha iba fuma alaka kuma yere me fabashiruhu otigilama onisoja bi azabin ni nyangata ye alimin mimi madimi wa iza alima wana ye fendon min ayatina ni alaka Qur'ane ayawla shay'an al ni aya kelendo ittakhazaha abo demnesa uzuwan ko ketlonge koy awlaika otigilama yikana siga lahum ablale mbunye azabun nyangatara muhin obi madimi min waraihim jahannamu ga ikana siga de abu kofe janemena wala yughni anhum ma foi tise ku ubali ala kasabu uyo nafolo tigiya no fama ya minge jiana ya shay'an foi nina wala mattakhazu wa we fe mino fana mine min dunillahi ala kofe bolula ulu tise ku ubali awliya ningo ku nyemogo ye walahum abeni tigila mawe azabun nyangata buye azimun nyangata ingagri nam haza akoni miflani hudan ni Qur'ane nyekanda sirade wallazina kafaru nga maminun kafiri yarasa bi ayati rabbihim nu maka kabako ni dalluye lahum abo lutiguye azabun nyangata bunye min rijzin kamni dekun nyangata la alimun nyangata mimbi madimi Allahi adra wailun likulli affakin athim ako wailun naam wailu koma ayo kalanka korabe bi wailu do wailu e janame so do de janame so eru chela naam ko ni wailu dimina adimi ko jugo abi janame so to mne ko abu jeni ka fara yere kan Allahu akbar mana wailu de koro nyangata wo nyangata naam li kulli afakin o kullu nanakaba abana wol sona dama tebli ay be wallahi kafiri dama tebli ay magote alala o dama tebli bal wailun nyangata o nyangata lahara janeme ni lahara torola naam ani jere la ya naam li kulli afakin nimbe galo njugu tigala be Allahu akbar galo njugu tigala be ngoma ka barakara galoye a ila be sada seli to law shunta la jagata la wuli bal do de wallahi jurumu be bolison kofe naam jurumu minga jugu jurumu be o ye galodi Allahu akbar o ye galodi o ye ala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam o ye an ba ishata de ɲininka naam ko an b'a dɔn ala kira sallallahu alaihi wasallam a ti wale jugu si fɛ naam nka e yɛrɛ n'a jɛra e bi dɔ dɔn a na naam kira kun tɛ mun fɛ wale jugu la ka tɛmɛ wale jugu bɛɛ kan Allahu akbar an b'a ishata k'o ma a ko kira kun ti wale jugu si fɛ naam a ko nka ko galo de kun ka ko a ye ka tɛmɛ wale jugu bɛɛ kan Allahu akbar Allahu akbar parce que galo bi mɔgɔ bɔ hɔrɔnya na pewu sigaten pewu wa i bi kojugu o kojugu miiri a bɛɛ bi baara kɛ galo kɔnɔ Allahu akbar wallahi a bɛɛ tu naam a bɛɛ bi baara kɛ galo man ɲi dɛ
galo man hali kafiri sɛbɛ o siranna galo ɲɛ an yɛrɛ fɛ yan n y'o f'i ye siɲɛ caman bamananw kun bi yan bamanan bolisɔnnaw kun bi yan mais bamanan bi bolisɔn a bi dulɔ min mais bamanan sɛbɛ bɛɛ sara u ma galo tigɛ galo man ɲi ni i bɔra maa o maa ka galo tigɛli nɔ na fara la kumana likulli afakin galonjugutigɛla bɛɛ jahanɛmɛ bilalen don k'i kɔnɔ asimin min ye jurumubatigi ye parce que n'i ye galo tigɛ dɔrɔn i bɛ jurumu de sɔrɔ o Seydina Ali m'o de fɔ ko a ye ale ye ko minnu ka girin n'i y'a ta a ka girin a y'a bɛɛ nɛnɛ a ko mais a ma foyi ye diɲɛ na min ka girin ka tɛmɛ tuhumatul bari kan mɔgɔ ma fɛn min kɛ ka galo da la ko a y'a kɛ Seydina Ali ko doni si tɛ yen min ka girin o ye tuhumatul bari tuhumatul bari ala de bɛ se k'i jɛya ni galo dar'i la i m'a kɛ a bɛ ni bila yɔrɔ min na a ka bon dɛ mais ala de bɛ se k'i jɛya kumana galo c'est-à-dire kuranɛ nana ni sɛbɛw de ye mais an b'a kalan dɔrɔn comme ziri an b'a kalan dɔrɔn comme récitation puis c'est fini ka sɔrɔ k'a bɛɛ da makan gafiriw kunna k'an yɛrɛ bɔ a la quoi ilal fujur ayiwa o ye tiɲɛ de kira ko n b'aw ma a kana kɛ nkalontigɛla ye ko galo b'i bila cɛni sira de kan cɛni min bɛ taa n'i ye jahanɛmɛ kɔnɔ wa o cɛni sira o b'i sɛnsɛn de fɔ jahanɛmɛ dingɛ kɔnɔ galo man ɲi a b'a janto nin na a bɛ fɔ ninnu de ma kuranɛ kuranɛ nana nin de kama ala bɛ ka min fɔ a k'a faamu nkalontigɛla tɛ silamɛ ye silamɛ si tɛ se ka kɛ nkalontigɛla ye galo don a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ na yasma'u ayatillahi u bɛ ala ka kumakanw mɛn tutla alayhi o bɛ kala u ye nka o t'u segin kɔ summa yusirru mustakbira ala ka aya kalannen t'an yɛrɛ ye nin ye min bɛ da nkalontigɛla kan mais an b'a kɛ makan kafiriw de ye ala ka aya bɛ kalo kan summa yusirru ala ka kuma yɛrɛ mɛnnen kɔ adamaden bɛ tila k'a bolo fila don mustakbiran ala kotali la mustakbiran a yɛrɛ bonyalen k'a yɛrɛ yaada i b'a fɔ a m'a mɛn fiyewu nka nin tɛ baasi ye dɛ a nisɔndiya bi azabin ni ɲangata kɔni ye alimin o bɛ maa dimi dɛ o ye wulibali ye dɛ i ko ala bɛ yen i ko ala tɛ yen ayi a tigi to yen kɛ sɔɔni ko don banajugu dɔ bɛna minɛ a bɛ ala ye o banajugu tɛ n'a donna sigara la a bɛ ala ye o de ye hayihata ye a bɛ sɔrɔ ka sa ten a b'a dɔn ko setigi kun bɛ yen setigi kun bɛ yen mais diɲɛ hɛrɛ nɔfɛ i yɛrɛ bi mais alajɛ o don ne ɲɛ bɛ an ka marifatigiw la donsow quoi ko o bɛ fɛ ka donso ɲɛmɔgɔ dɔ sigi mais u nana u ka minɛnw kɛ fɛn dɔw kɔnɔ k'u bolo fila da u kan u bɛ kuma cogo min na u bɛ kuma ten nka u ka kuma o kuma ala kana tɔɔrɔ se aw ma ala ka donsow kisi ala ka donsow tanga ala kana donsow labila mais u bɛ ka calculer setigi ala de la mais o bɛɛ kɔ u ka ɲaminen b'u bolo yen kabako da don k'a fɔ kabako yɛrɛ da don quoi a tɛ se ka taa ka setigi to cogo si la o kumana sa ala ko wa iza alima min ayatina o don wa iza alima min ayatina shay'an n'a ye fɛn dɔn ni ala ka kuranɛ aya kɔnɔna ittakhazaha huzwan a b'o kɔni minɛ ka i tulo k'o la dɛ a b'o kɛ tulonkɛla ye ulaika lahum azabun muhin ɲangata b'o tigiw ye minnu ka bon an yɛrɛ b'a kɛ o a bɛ kɛ yan mɛ nin kuma in ko k'a bɛ Abu Jahali de kan kosɛbɛ tuma min na ala ye shajaratu zakum fɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ko a y'a ka mɔgɔw wele k'u ka na ni ndamaro ye ani zabadi ndamaro bɛ su fɛn min na ayiwa u ka na n'o ye u nana n'o ye
o kuma na u bɛ ndamaro a ye ndamaro di mɔgɔw ma ka sɔrɔ ka nɔnɔ bila i bɛ ndamaro de su a la i y'a dɔn anw fɛ yan an bɛ ndamaro jala de dun mais surakaw fɛ yen u fana b'o kɛ mais a maaba ninnu ni invitation baw la u bɛ nɔnɔ minɛnw sigi i y'a dɔ di Fuseni wala c'est ça i bɛ ndamaro su ale la k'a dun a ka di kosɛbɛ o kuma na ko Abu Jahali de ko k'u ka na ni o ye u nana n'o nɔnɔ baraniw ye a kɛlen bɛ ka ndamaro to k'u k'a dun o kuma na a bɛ k'a fɔ ko zakumi min fɔra n'o ye jahanɛmɛdenw ka dumuni ye a bɛ k'o saboter a b'a fɔ k'u k'a dun inna shajarata zakumi ta'amul asimi ale bɛ se k'a fɔ ale b'a fɔ u nalen ni tamaro ni fɛn ye a ko haza ma ya'uddukum muhammadun illa shahadan o tuma na ko kira ti layidu foyi t'aw ye ko dumuni ko di nɔnɔ k'o de b'a ɲɛ ye ko zakumu tɛ a ye nin dun ko nin de don wa qala tazaqamu bihaza tazaqamu bihaza ko shajaratu zakumi be ayiwa ko a y'a ka zakumu nɛnɛnini ko nin de don koyi ko kira ti layidu foyi d'aw ma illa shahadan fo n'a kɛra di nɔnɔ ye ko a kana da ka kuma na galontigɛla don quoi a bɛ ka nin de fɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam o kumana ko de ye ko n'a ye fɛn dɔn ni ala ka kuranɛ aya kɔnɔna a b'o minɛ de huzuwan ni k'o kɛ marabɔla ye sabotage k'a kɛ yɛlɛko ye ulayika o do wa ulayika lahum azabun muhin o kumana ulayika o galonjugutigɛla ninnu lahum azabun ɲangatabu ye sa muhinun min bɛ maa dɔgɔya min waraihim jahannam wa nin bɛɛ kɔfɛ jahanɛmɛ b'u ɲɛfɛ dɛ u bɛ jahanɛmɛ sɔrɔ yen wala yughni anhum ma kasabu shay'an u ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ yan ko maaba don waritigi don setigi don masakɛ don faama don a da ka bon k'u ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na yan o tɛna foyi ɲɛ u ka ɲangata la lahara wala mattakhazu min dunillahi awliya wa u ye fɛn minnu minɛ fana kabini mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw fili u tugura o karamɔgɔ jugu minnu kɔ an'u tugura o ala jugu minnu kɔ an'u ye bolini minnu minɛ k'u jigi sɛmɛ o la diɲɛ na yan k'o tɛ se k'u bali ni ɲangata la lahara walahum azabun azim wa ɲangata b'u ye lahara azimun o ka bon kosɛbɛ hudan ko kuranɛ min filɛ nin ye n'i y'a filɛ ka ɲɛ hudan ko kanda sira don dɛ walazina kafaru bi ayati rabbihim nka maa minnu kafiriyara ni ala ka nin dalilu ninnu bɛɛ lahum azabun ɲangata b'u ye min rijzin alim min rijisin rijisu fana ye ɲangata kalite dɔ de ɲangata kalite minnu tɛ kelen ye k'o de b'u ye lahara alimun min bɛ maa dimi ala kana s'a ma na Allahu kana siga dɛ ala ye tigitigi allazi ala de ye masa ye sakhara ale de ye karabali kɛ lakum aw adamadenw ye albahara bajibayina litajriya alfulku tari kurunbaw ka boli fi baji in kɔnɔna na n'ale yɛrɛ ala ka yamaru ye walitabtagu ani aw ka sɔrɔli kɛ min fadlihi ala ka hɛrɛ la la'alla aw tashkuruna a bɛna ala barika da ala ye karabali kɛ aw adamadenw ye ala ye fɛn bɛɛ karabaw ye fɛn o fɛn bɛ kabakolo la ala ye fɛn bɛɛ karabaw ye fɛn o fɛn bɛ dugumakolo la a bɛɛ lajɛlen mais ni o bɔra yɔrɔ inna fi zalika a bɛ nin kabako ko ninnu na aw adamadenw ye ngalena ayatin nin ye kabako ye dɛ liqaumin mɔgɔ ye yatafakkaruna minnu bɛ miiri naam Allahu lazi sakhara lakumul bahra a ko Allahu lazi ala de ye masa ye sakhara lakumul bahra ala de ye kɔgɔji karaba aw ye dɛ minnu bɛ kɔgɔji da la ani minnu bɔra kɔgɔji duguw la minnu ka voyage u se kɔgɔji daw la i b'o kabako ye a ko o karabali in dɔ ye jumɛn ye tari kurunbaw na boli
o kɔgɔji sanfɛ ni ala yɛrɛ ka yamaru ye n'o tɛ a tɛ se ka kɛ o n'i ye ji ye taa Dakari kɔrɔ kurunba yɛrɛ tɛ dɛ bozow bɛ mɔni kɛ ni kurunin min n'i y'u ye kɔgɔji kan n'i y'a wulitɔ ye ka jigin i b'a dɔn ni ala tɛ foyi tɛ se ka nin kunbɛn foyi ka adamaden yɛrɛ i b'i bɔ o kɔnɔ k'i fili kɔgɔji yɛrɛ cɛ la i ɲɛnama bɛ tila ka n'i ka so ni tasikaru tɛ foyi tɛ se k'a kɛ kurun bɛ bola ka dɔw bɛ tɔni min ta a tɔni ka ca dɛ an ka minɛn bɛɛ bɛna o sira kelen de fɛ ka bɔ jamana janw na batonbaw de b'u ɲu ka n'u bila kɔgɔji dangaw na a bɛ sɔrɔ ka se u ma an sigiyɔrɔw la mais adamaden n'i y'i sigi ka nin bɛɛ jateminɛ i b'a dɔn fɛn dɔ de y'a kɛ parce que ni hakili tɛ a tɛ se ka kɛ parce que a bɛ hakili ka réseau kɔnɔ a bɛ hakili ka faamu kɔnɔ ni hakili tɛ e ma mɔbili ye u y'a dilan carburateur b'a la fɔlɔfɔlɔ taw zigilɛriw kun b'a la fɛn camanw b'a la fili dɔw bɛ don olu bɛ yelen mɛnɛ sufɛ n'o ye fari ye hakili dɔ de y'a kɛ hakili bon ni hakili tɛ a bɛ se ka k'a yɛrɛ ma bon mais adamaden bɛ nin bɛɛ ɲɛ parce que mobili kolon dilanla ka ca an yɛrɛ fɛ Mali la yan n'i y'a korondon ka taa min ka garage la u b'a ta k'a la i bɛ taa kɔni a ma ja a ka ban sira fɛ a bɛ wuli bon mais adamaden dilancogo lajɛ ala ni miirila dɔrɔn jinɛkan ninnu ni manamanakan ninnu i yɛrɛ b'a ye ala bana minnu na Abu Jahili siyaw bɛ yen fo ka diɲɛ wa ala ko fana n ye jahanɛmɛ ni alijinɛ de da ni jahanɛmɛ ni alijinɛ kɔni dara fɔ bɛɛ n'a somɔgɔw ka ye o ye jagoya ye dɛ fɔ bɛɛ n'a somɔgɔw ka ye ala kana an don jahanɛmɛ na o kumana ala de ye nin kurunba ninnu karaba olu ka boli fihi kɔgɔjiba in kɔnɔ bi amurihi ni ale yɛrɛ ala ka yamaru ye walitabtagu ani aw ka jagow kɛ o kɔrɔ aw ka ɲinini kɛ n'i bɛ taa sanni kɛ walima i bɛ taa feere kɛ ou bien o tɛ dɛ e bɛnkɛ bi kɔgɔji dugu de la e kɔni bɛ don kuru kɔnɔ ka ba tigɛ ka taa ka dugu la walitabtagu ani aw ka mago ɲiniw kɛ min fadlihi ala ka pusamandiya la o kɔgɔji ninnu sanfɛ ji bɛɛ de ko don mais comme kɔgɔji de ta ka jugu ala an yɛrɛ ka bamanan fa siranko don dɛ n'an yɛrɛ ka ba fara siranko don dɛ wala alakum tashkurun ko la ni a y'a miiri nin bɛɛ la ka nin bɛɛ ye a bɛna se ka ni ala barika da ala barika da ko don koyi ala barika da ko don na wasakhara lakum ma fi samawati wasakhara lakum ala tilala ka karabali kɛ aw adamadenw ye ma fi samawati fɛn o fɛn bɛ kabakolo la n'an ɲɛ b'a la b'a bɛɛ karabalen don a ye Khamisi Usman n tɔgɔma don nka ma dɔw la an bɛ ɲɔgɔn bila kosɛbɛ Usman Khamis ayiwa a ko k'a fɔ ko mɔgɔ ko taa kɛra kalo la ko ye nkalon ye dɛ ko nkalonfin don ko kalo bɛ kabakolo de la ko hali kira sɔrɔla salamu ka Israel don ko mɛlɛkɛw ye diɲɛ de ɲini u don dɔ kabakolo dayɛlɛlu ye pour k'u ka se ka don k'u ye diɲɛ de ɲini ko tumana ko américain kafiri ninnu k'olu bi diɲɛ sɔrɔ jeni bolo k'u bi don kabakolo kɔnɔ ka se kalo ma quoi bon i yɛrɛ i bi bana quoi mais a jo don parce que n'i ka faamu danna yɔrɔ min na a danna ye quoi nin ye karamɔgɔba dɔ de ye Usman Khamis mais surakaw ka karamɔgɔba de don wa kumanaba de don bi ayiwa a ko kalo kɔni bɛ kabakolo de la maa si tɛ se ka se mais u ɲinɛna min kɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi fɛn o fɛn bɛ kabakolo la ni ala y'a bɛɛ karaba aw y'a bɛɛ wa ma fi al-ardi ani fɛn o fɛn bɛ dugumakolo la ayiwa jami'an minhu aw bɛ ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ min nɔfɛ kɛlɛ b'o yɔrɔ la dɛ jami'an minhu aw fɛ k'a fɔ k'a bɛɛ b'a la
nga jami'an minhu ko kwa korota abeba ala yede abeba ala o fori o sakara lakum ma fi samawati ma fil ard fon fon bi kabakolo la abbe karabara awi fon fon bi duguma kolo la abbe karabara awi o bana ko jami'an minhu ko ni be bora ala yere de yoro ya jami'an minhu ko aye kabakolo duguma kolo karaba ko abbe bala o tede ko aye duguma kolo fɛn fɛn bɛ kabakolo la ni fɛn fɛn bɛ dugumakolo la ko ala y'a bɛɛ karaba aw ye ko jami'an minhu ni fɛn ninnu bɛɛ karabali ka d'aw ma ko bɔra ala de yɔrɔ inna fi zalika a ko a bɛ nin karabali na ka di aw ma wallahi o ye dalilu sɛbɛ caman ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ miiri ala ko maa o maa bɛ miiri ni tasi dɔɔnin b'i la ala ye dugumakolo fɛnw karaba aw ye ka kabakolo fɛnw karaba aw ye wallahi ko ni maa min bɛ miiri ko nin ye dalilu dɔ y'i bolo k'ale ka alaya sabati nin ye dalilu dɔ y'i bolo ka da la na ala ye ko min o ye tiɲɛ ko nin y'o dalilu belebele ye dɛ ala ye sanfɛla mɛ dugumana yɛrɛ ma ban fɔlɔ mais u taara sanfɛ bon mais dugu ma yan n'i taara farajɛ jamana ninnu na kabako b'u bolo samaralaw bɛ yen n'i y'u ni sa ye a ka bɔ hakili ma a y'o dɔ ye dɛ ayiwa waraba maralaw bɛ yen u ni waraba de bɛ boli ka kɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn embrasser parce que u ka waraba lamɔnenw don kabako baw de don kabako baw nin bɛɛ ye fɛn minnu bɛ dugu ma ala y'u karaba an ye bon burusikɔnɔmɔgɔ dɔ bɛ yen e t'a jate yɛrɛ mais a ka tafoni walima a ka kanda an b'a fɔ fɛn dɔ ko kana segu o la u b'i sen ci dɔrɔn k'a mugu finmani k'a la i k'a dɔn u mana don sen dɔ la fo ka t'i sa fɛn o fɛn bɛ maa tiɲɛ a t'i ci sa da bɛ minɛ bundeli ku bɛ minɛ cɛnikɛla ninnu bɛɛ ala b'i kisi a ma i bɛ t'i ka foro la ka segin ne m'a dɔw bɛ dilan ko kana u b'a muguni kɛ wala c'est ça kana mugu alhamdulilah dɔnbaw bɛ yan o n'a ɲɔgɔnnaw ala ye karabali kɛ adamaden mais an ma se ka ala barika da min ko ala tɛ yen min ko kira tɛ tiɲɛ ye min ko nin tɛ tiɲɛ ye a fɔ a bɛ bɔ k'a ba se ka don min na o bɛ bɔ a da ala de bɛna ni hakili ye a tɛ bɔ ameriki a tɛ bɔ alimaɲi ala de bɛ hakili d'i ma kabini fitinini fo ka taa se denmisɛnnin bɛ yɔrɔ dɔ la n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ t'a bolo a bɛ fɛn bɛɛ fɛ hali a bɛ hakɛ to hali bo n'a y'a sɔrɔ a b'a dun mais a bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔnin a tɛ sɔn o ma bilen mais a jurangolo bɛ bɔ o b'a fɔ a ye taa minɛ a ye taa minɛ a ka fini don a la a bɛ bɔ a ye taa minɛ na a yɛrɛ b'a yɛrɛ sutura bon hakili in bɛ ka bɔ min pikiri don wa dɔgɔtɔrɔ ka fura don wa setigi dɔ bɛ yen ayi siga foyi t'a la setigi bɛ yen setigi bɛ yen mais ala k'a fɔ ko ni hakili dira an ma ne bɛ se ka n ka wari dɔn n bɛ se ka n muso dɔn n bɛ se ka n denw dɔn ka bɔ aw denw na n bɛ se ka n muso dɔn ka bɔ aw musow la mais jɔnni nana n'o hakili ye jɔnni y'o hakili di an ma hali n'i ko i tɛ ala fɛ i b'i muso yelen dɔn mɔgɔ tɔw cɛ la alors hakili de b'o d'i ma alors mɔgɔ min fɛn min y'o hakili d'i ma o fana ye hakilibatigi ye kumana k'a dɔn ala bɛ yen kɔni hali tɛ taa yɔrɔ jan lahara seli fana kabako t'o la kabako t'o la ko i ka adamaden ɲininka dɔrɔn hali a t'a kan هل أتى على الإنسان لم يكن أيوة كي كذا ما دين نقدر كو واتي دولا يكونتي وا كو إسكي يكونتي يا no يكونتي ها إفاني بابينيو يدومنا يكونتي ده أيوة سورة يكونتي والله وكمان على يدفع هل أتى على الإنسان حين من الدار لم يكن شيئا ko yala don dɔ tɛmɛna aw dɔ kan diɲɛ don dɔ aw kun tɛ yen n'a kun tɛ yen mun nana n'a ye
n'o ala ko a bɛ kɔrɔlen wuli ayiwa ni ala bɛ se k'a bolongɔni bɛɛ segin a nɔ na k'a bɛɛ dafa foyi t'a jɛ kaburu kɔnɔ aha walahi fɔlɔ taw dilan ko man kamana gan a kɔrɔlen ni wulili o t'an dɛsɛ dɛ ko bɛ ban non ala bɛ yen comme mɔgɔw saralen don contre l'islam o la aw karamɔgɔ minnu bɛ yen kuranɛ récitation an tɛmɛna ka sa dɛ fo a k'a walawala de an tɛmɛna a récitation kan kuranɛ silamɛya mago bɛ aw la bi sɛbɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ kuranɛ kɔnɔ a k'a walawala mɔgɔw ye a ma faamu de o a ma faamu n'o tɛ huda bɛ kuranɛ kɔnɔ arahama b'a kɔnɔ mais fo a ka fɔ n'an y'a k'an ka laadala hirika ɲɛ ka taa kuranɛ tɛ dɔn o la dɛ kuranɛ tɛ faamu an b'o dekun de kɔnɔ te ala ka jɔ bɛ se ka jɔ ko a bɛ ala sɔsɔ i tɛ se ni ala mɔgɔ bɛ yen i b'i da de wallahi ni ala mɔgɔ bɛ yen i b'i da de mais min yɛrɛ bɛ kuma ma a t'o jaabi mais a bɛ kuma min fɔ i b'o de walawala i ka mɔgɔw ye u k'a faamu bi m'u bila a la koyi u ma se ala tɛ sɔn u ka se ka cɛw to yen mais ala yɛrɛ tɛ diinɛ dɛmɛ dɛ o ye manamanakan de ye k'a fɔ ala ka diinɛ don a tɛ tiɲɛ o ala k'a kɔlɔsi ala bɛ e de bila k'a kɔlɔsi n'i dɛsɛra a bɛ taa n'i ye jahanama kɔnɔ a bɛ taa n'i ye jahanama kɔnɔ na yalɔ jamiya ni minnu o faamuna sa dɛ na Mamadu a fɔ lilezina a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu k'u dalen bɛ ala la olu ka sabali u ka sabali mɔgɔw kɔrɔ minnu dalen tɛ lahara yɛrɛ seli la tari ala na jamakulu sara a bɛ n'u sara ni fɛn ye jamakulu in kɛra yajisibuna u b'o min baara mɔgɔ min sa ni e ye baara ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni e kɛra walejugu kɛla ye i y'a k'i yɛrɛ la sigi ka na ne aw ma kɔni yɔrɔ la turjaun a bɛɛ bɛna kelen kelen a bɛ jɔ kul muhamadu a fɔ lilezina a fɔ mɔgɔw ye minnu k'u dalen bɛ ala la yaghfiru u ka sabali yaghfiru sabali de ko don yasbiru yaghfiru ma a bɛ se ka gufuranu kɛ gufurantigi ye ala de o tuma na ni e min i fɛ fɔ a ye a y'i fa neni e bɛ nin sira in de kan aw bɛɛ tan de aw ye aw kɔni aw ta tiɲɛna o aw bɛ nin de kɛ tan ko ala ko o tuma na ko i ka sabali i kana foyi f'u ye u b'a fɔ ko nin aya in ko nin jɔsira non a ma jɔsi aya in b'a ka baara kɛ ni maa y'i tɔɲɔ i b'a to ala ma mais n'a ko n t'i to yen yɛrɛ fiyewu o yɛrɛ ɲini fana dagalen don mais o ti ɲuman fɔlɔ in jɔsi voilà a mana kuran tafsiri fɛn o fɛn lajɛ a 100 o 100 90 bɛɛ b'a fɔ ye ko nin aya in jɔsira ko mansuka don mansuka tɛ dɛ mansuka tɛ mais baara bɛ daminɛ ni o de ye n'o ye magoɲɛ baara bɛ daminɛ ni sabali de i fa bɛ neni i ba bɛ neni mɔkɛ b'i bɔ i la u b'i ka dangadenya fɔ k'i ka fudenya fɔ mais k'i ka sabali t'i ka baara fɛ ayiwa a fɔra kira ye a ka yafa minɛ wa murubili u y'o bɛɛ kɛ mansuka de ye ko nin bɛɛ y'a sɔrɔ ko bamuru mana ko bamuru nanen o bɛɛ gosira voilà ɲuman ti gosi ɲuman bɛ yen fo ka diɲɛ wuli ala ye kuli lezina amanu
yaghfiru ku kasabali mɔgɔw kɔrɔ minnu dalen tɛ ala ka kumakan ninnu na ayyamalahi de kɔrɔ ye lahara seli ani ala bɛ ka fɛn minnu fɔ k'a fɔ a ye nin dabila a ye nin kɛ ko o kuma olu mɔgɔ minnu dalen tɛ o la o tuma na mɔgɔ minnu dalen tɛ ayyamalahi la ay la yubaluna bi ni'amillahi aw bi niqamihi minnu ala ka hɛrɛ u mago t'a la ala ka tɔɔrɔ u mago t'a la mɔgɔ minnu bɛ ten ko a ka sabali u kɔrɔ kuma na sa mɛ ko aya in a b'a janto la ko mansuka tɛ dɛ a bɛna ye kuran tafsiru la ko a bɔra a ma bɔ yen ɲumanya ti bɔ ala ka sira kan abada ɲumanya bi dɛsɛ de ɲumanya ti bɔ ala ka sira kan dɛ ɲumanya bi dɛsɛ de sabali n sabalila u ye neni u bɛ yɛlɛnna u bɛ n ka kira neni ɲɛna u bɛ n ka kuranɛ neni ɲɛna sabali nka sa n'a taara se i t'i ta yɛrɛ kɛ o tuma na o ka kan ni min ye don min na e yɛrɛ sigi cogo la n'i ka ko cogo la o bɛ waleya ye o bɛ kunbɛn n'o ye sunamɔgɔw ka sira kan k'a fɔ ko an ka bɔ faamaw ye nin kɛ an ti jɛn n'a ye o ye haramu ye olu ka sira kan o ye haramu de ye mais m'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ fanga ɲini silamɛtɔw bɛ yen ikhwani musliminaw bɛ yen ikhwaniw bɛ yen olu ka hadafu bɛɛ ye anw de ka jamana mara ni silamɛya tɔgɔ ye ni faama ye ko dɔ kɛ ni fili don olu bɛ bɔ pour que u ka se ka faama yɛrɛ bɔ yen ka bila a nɔ na mais min ɲininen don fɔlɔ o ye Ibrahima ye Ibrahima ye mun ye ne ye silamɛ ye an bɛ jamana min na diɲɛ bɛ cogo min na bɛ a bɛɛ b'a dɔn an bɛ ka baara kɛ démocratie siraw de kan anw ma baasi y'o la mais a to n ka n ta kɛ bon ni faama min ko i bɛ don an n'an ta cɛ sariya la Ibrahima bɛna diyagoya la karamɔgɔw yɔrɔ an bɛ kuma faama fɛ nin man ɲi ala ti sɔn nin ma ayi ka kuma fɛ i bɛ kuma fɛ i ka hakɛ de la a kɛn bɛ k'a fɔ ko disa tibiri ala ti sɔn o ma o ye haramu ye mais faama yɛrɛ muso kunnangolo don ayi a k'a kunkolo tigɛ a ma fɔ i ka foyi f'o la a ma fɔ i ka fɛn f'o la dɛ mais anw ko anw ta t'a kɛ o tuma na ko i k'a fɔ faama ye aw karamɔgɔw k'a fɔ faamaw ye ko o ti bɛn ko ala ko tan de a bɛ fɔ o ma Ibrahima k'i kan bɔ juru la ala bolo ni fɛn bɛ yen min bɛna ni tiɲɛni ye sariya b'a wajibiya karamɔgɔw kan dɔnnibaaw kan u k'a ɲɛfɔ faamaw ye faamaw sɔnna o u k'a fɔ faamaw ma sɔn o u k'a fɔ o ye karamɔgɔw ka hakɛ nka an bɛɛ bɛ sa bi o fana bɛ silamɛw la o ye fanga ɲininaw ka hakɛ ye mais min bɛ wajibiya o de ye ka faama bilasira a sɔnna a ma sɔn o bɛ ka Magan Uruwa den tɔgɔ tiɲɛ o bɛ k'a tɔgɔ tiɲɛ de parce que mɔgɔ bɛ fili o Uruwa den ye mɛlɛkɛ ye wa mɛlɛkɛ tɛ kira tɛ alors faama den don a ye hakili sɔrɔ k'a bɛ ko dɔw yɛlɛmɛ k'a bɛ mɔgɔ fagalaw ka ko tiɲɛ u fɛ yen diinɛ dansagonaw k'a bɛ dansiri olu ka ko la bon o kɔnɔna na maaya la an bɛ se k'a fɔ peut-être a ye fili dɔw kɛ bon o filiw sira kan o bɛ yira a la de mais karamɔgɔw u ka karamɔgɔw ko dɔnnibaaw b'olu fɛ yan ko mais lagalagatɔ tɛ olu fɛ yen olu b'i bilasira de ni faama filila a k'an ka bilasira cogo min na olu b'a dɔn ni faama ye sira bila u k'an ka faama bilasira cogo min na ko olu b'a dɔn ko mais lagalagatɔ karamɔgɔ tɛ olu fɛ yen a y'o fɔ o ka karamɔgɔkɛ denmisɛnnin jeune bisigiyani dɔ bɛ yen ale wulila ka muruti ka fɛn bɛɛ a ma faama t'a tɔgɔ ma mais bɛɛ y'a dɔn a kan bɛ faama ma
u bɛ ka de sɛbɛ ko karamɔgɔkɛ in ye nin fɔ k'a taara min ko nin ma ye fɔlɔ o ma ye fɔlɔ n bɛ fɛ ka nin f'i ye i k'a faamu yan sabali de bɛ kɛ ka fɛn bɛɛ ta fɔlɔ ni sabali dɛsɛra o tumana min ka na o bɛ na nka a ye bɔ a ye to an ka bɔ bɛɛ bɛ sa bi ni maa o maa sara o don i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ o ye yɛrɛ faga su de ye parce que sariya la a ti bɛn fiyewu jihadi yɛrɛ la n ko hakɛw de b'a la a bɛna jihadi jumɛn wuli a ka bamuru ye mun ye marifa joli b'aw bolo bɔmu joli b'aw bolo kɛlɛkɛla entraîné maa joli a bɛna minnu kɛlɛ olu ye maa joli sariya bɛ nin bɛɛ jateminɛ ni sariya y'a sɔrɔ bouger cogo t'aw la nin na limaniyatigi fɛn o fɛn mana wuli i kafirilama bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ limaniya t'o la o ye ka ko tɔ tiɲɛ de ye tɔni min bɛ yen k'a bɛɛ bunde o y'o de ye an b'o de fɔ ye ala y'o de fɔ fana kɛlɛ ti kɛ kunfɛ kosɛbɛ maa ti wuli ten ko i bɛ kɛlɛ kɛ walima i yɛrɛ ka garadu dɔ la i yɛrɛ ka hakilila ko dɔ la i yɛrɛ ka fɛn kanunen dɔ la i yɛrɛ dungɔ dɔ la ko i bɛ mɔgɔw engagé ko ka silamɛya tɔ nagasi maa o maa b'o kɛ ni o ni tor'o la a bɛɛ bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ silamɛya jateminɛnen don silamɛya ti kunfɛ baara kɛ kira ye san joli kɛ Maka a ka kiraya kɔfɛ a ye san 12 san 13 de kɛ Maka kiraya kɔfɛ a ye jeni kɛlɛ a ka mɔgɔ jumɛn lafiyara f'u bolila min taara Éthiopie o taara Éthiopie min taara yɔrɔ wɛrɛ o taara yɔrɔ wɛrɛ u ye minnu faga o fagara mais tuma min n'a nana Madina n'a ye se sɔrɔ u y'a gɛn ka bɔ Maka kan ale kɛra ka du feere Sayidatu Khadija ye du min d'a ma u y'a feere mais ala fana ko uzina lillezina yuqataluna bi annahum zulimu a ye nin yɔrɔ de bi annahum zulimu wa anna Allaha ayiwa wa u k'a dɔn layidu bɛ ala bolo bi ko n b'a dɛmɛ kɛlɛ yɛrɛ diɲɛ silamɛ kɛlɛ fɔlɔ a wulila ni nin aya in de ala ko n jɛna mɔgɔw ma bi minnu k'u bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu k'u tɔɲɔna de binkɛr'u kan u dɛsɛra k'u ka ala bato u dɛsɛra ka diinɛ kɛ u gɔnna ka b'u faso la u halala du feere la bi annahum zulimu k'u tɔɲɔna ni ala bɛ ordre d'u ma bi u ka kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna wa layidu bɛ yen fana n b'u dɛmɛ ni ala k'u se jugu la ni ala bɛ se o de kɛra kɛlɛ fɔlɔ yɛrɛ wuli ye Madinɛ ye mais o y'a sɔrɔ san 13 tɛmɛna kira ni sahabaw bɛ u ma se maa ma mais an ti farila o b'a yɛrɛ ɲini u ko ba ti cini kɛ mais ba degunnen u ko ba degunnen bɛ cini kɛ mais fo an ka kodɔn de ni cɛ in mago bɛ fɛn dɔ de la o bɛ fɛ ka anw silamɛw tɔgɔ don o la a mago ɲinini kama ani ala ko a b'o jateminɛ u ka jan ɲɔgɔn na dɛ nin caman de kɛra suraka jamanaw na u ye nin caman de wuli Faransi u ye nin caman de wuli Amérique fo ka silamɛya bangoye u y'a bɛɛ faga a caman tonnen bɛ kaso la mais o la e ka bɔli ni silamɛya tɔgɔ ye a ye mun ye sisan a ye silamɛya bi a ye silamɛ tɔw mangoya u bɛ taa bɔmu don yɔrɔ la u bɛ mɔgɔw faga tumana u b'aw ni nin ye silamɛya ye silamɛ nege bɔra bɛɛ la n'i ko silamɛ dɔrɔn Alahu akubaru yɔrɔ dɔw la bɛɛ de bɛ girin bɛɛ ja bɛ tigɛ parce que Alahu akubaru fɔlɔw dɔnna ni mɔgɔ fagalaw de ye ni gɛlɛnw de don mais mɔgɔ minnu kɛra o sababu fana ye olu ni ala ka jan dɛ kosɛbɛ u ye silamɛ bɛɛ mangoya farajɛ jamanaw na bɛɛ mangoyara n'i selila hali n'i ka patron ma fɔ i kana seli u bɛ surveillance boli i kan hali siso u b'i jateminɛ fo i ka so parce que selila ninnu ye mɔgɔ fagalaw de alors mɔgɔ minnu nana ni nin fitinɛ hakililaw ye jamana t'i lafiya jamanadenw t'i lafiya diɲɛ t'i lafiya ni silamɛya tɔgɔ ye
kafiriya man gusa silamɛya ye kɛlɛ bi yan de o kafiri fiɲɛ mɔgɔw ka lafiya ka kusa silamɛya min bɛ mɔgɔw jawuli silamɛya min bɛ mɔgɔw jawuli o ye kafiri silamɛya de kafiriya kun kelen ka kusa o ye a se ka yɛlɛmɛ dɛ Hayidara y'a fɔ o tɛ dɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ aw kɔni kalanna fo ka bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mais yɛlɛmɛ cogo t'a la dɛ mɔgɔ jatigɛla ye kafiri yɛrɛ ye mɔgɔ jawulila kafiri don o don fitinɛ bɔmu o de bi don yɔrɔw la fanɛni banɛni kojugu kɛ tiɲɛni kira tɔgɔ tiɲɛna kuranɛ tɔgɔ tiɲɛna silamɛ ɲumanw tɔgɔ tiɲɛna bɛɛ dadennen don nin de kan u b'i fa dɛ u b'i fa i bɛ sa o maa o maa i da de ala ka tiɲɛ k'a bɛɛ kafirilama bi sa ala bato t'o la dɛ k'i ka misiri waliyu ye dati de ala ka diinɛ kan mais diinɛ mana k'an jatigɛ diinɛ mana k'an siran diinɛ mana k'an tɛ se ka sunɔgɔ an ka jamanaw kɔnɔ ani wali jamanaw kɔnɔ diinɛ nana ni basigi ni hakili de ye a lajɛ faransi i tun bɛ kutuba kalan a ka di ye cogo min na maa si mago t'i la mais bi faransi u ye sariya dɔ ta ne taara misiri min na o alimami de y'a fɔ a ko sariya kura de taara olu fɛ yen juma o juma alimami b'a ka kutuba enregistré de juma o juma i bɛ kutuba kɛ i b'a bɛɛ enregistré k'a bila u bɛna ta ni kuma kelen yera la min bɛ maa fitinɛ i bɛ taa a ka dugu la parce que u muɲuna ka dɛsɛ u bɛ silamɛ sanfurula u bɛ seliladenw bila surakadenw u bɛ taa mɔgɔw ka voitures u bɛ t'u gosi ka essence b'o kɔnɔ ka tasuma don u la u bɛ se ka kare mumɛ bɛɛ mɛnɛ ten ka taa ko diinɛ ko o mun diinɛ diinɛ min tɛ hinɛ simiden la diinɛ min tɛ hinɛ cɛkɔrɔbanin na diinɛ min tɛ hinɛ musokɔrɔbanin na a b'o bɛɛ faga kafiriya man gusa ye nkalon don kafiriw ka kusa nin selila ninnu ye n'an sera yan fo an ka nin yɔrɔ walawala ye maa si kana aw nɛgɛn ka don fitinɛ na diinɛ tɔgɔ la ala de ko la ikraha fi din karabali tɛ diinɛ na dɛ a ye n ti yɛlɛmɛ fo ka diɲɛ wuli ni maa o maa ko i b'a yɛlɛmɛ u bɛ na ni dalilu min ye o bɛ kafiriya de ko ala ko bɛɛ ka kɛ silamɛ mais ala kira sera jamanaw na a yɛrɛ ɲɛnama ka jamanaw minɛ mais a m'a fɔ a tigiw ma a ye bɔ kerecɛnya la a m'a fɔ u ma a ye bolo bila a y'u wele de a ye ala kelenbandiya na a ka kɛ silamɛ ye mais n'o m'a jadun n b'a to a ka diinɛ na nka an sera a la a bɛ nisɔngɔ sara dɔ ka yɛlɛmɛ u ka nin yɛlɛmɛ ka ye u ka na nin dɔ wɛrɛ n'a y'i kira hafi diinɛ a ti yɛlɛma kira ye bɛɛ to i ka diinɛ na bɛɛ tori ta la kerecɛn min ko n t'i tuubi ala kira y'a to yen yahudiya min ko n t'i tuubi ala kira y'a to yen bolisɔnna min ko n t'i tuubi ala kira y'a to yen mais a y'a ka dalilu kɛ min ye n'i ma sɔn an t'i diyagoya mais an ka se bolili kan i bɛ nisɔngɔ sara alors o diinɛ de bɛna kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye tile gɔ in na ka kɛ bɛɛ kamana gan diinɛ ye ka kɛ bɛɛ ɲɛ gan diinɛ ye i k'i tile k'i ka hadafu fɔ i ko an'u m'u ta dogo i ko an'u ko olu bɛ fanga de ɲini u dun y'a sɔrɔ fana a ma laban ne parce que u y'a laban tɔɲɔli de la u y'a laban mɔgɔ faga de la hali an yɛrɛ ka kɔrɔn fɛ yan u ko k'u bɛna kɛlɛminɛnw bila ka na di anw ka mɔgɔw ma u k'an fa u ka alimami u ka perezan y'a fɔ a y'a da dɔn ne yɛrɛ ye juma seliya k'a kuma fɔ an ye ala wele juma wɛrɛ m'a sɔrɔ yen o a y'a sɔrɔ kaso la kosɛbɛ alors ayiwa ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ a ye dusukun de magaya ka kɛ bɛɛ fɛ anw ka diinɛ ye o de ye
mɔgɔ yɛrɛ ka ko kɛcogo maa wɛrɛ b'a kanu ka fari kan mais i ka ko kɛcogo mɔgɔw bɛ siran lanfaddu ala y'o fɔ kira ye dɛ n'a sɔrɔla e tun ye dusukun gɛlɛntigi ye i ni ka gɛlɛn i t'i hinɛ ko bɛɛ tun bɛ taa k'i to yen kiraya ye nka mɔgɔw ka tugu i kɔ i fana sabalila ka mɔgɔw mara a ye mɔgɔw mara a ye bɛɛ mara mais a ye kuma mɔgɔw fɛ a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ni tiɲɛ fɔra dɔw bɛ sɔn ala yɛrɛ ka tiɲɛ y'o de ye n'a fɔra dɔw bɛ sɔn naam قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون aya in ma jɔsi dɛ a fɔ mɔgɔw ye minnu limaniyara yaghfiru lillezina la yarjuna ayyama Allahi a fɔ mɔgɔw ye minnu k'u dalen don ala la k'u ka sabali mɔgɔw kɔrɔ mɔgɔ minnu kɛra n'u mago tɛ ala ka kobaw la ala ye nɛɛma min k'u ye u mago t'o la ala ye bagabagali min fɔ k'u b'u ɲɛ u mago t'o la naam liyajziya qauman aw ka sabali fɔ ala ye taa mɔgɔw sara bima kanu yaksibun u bɛ min kɛ fɔ ala k'u sara u b'aw nɛni min kɛ u b'aw mugeli min kɛ u bɛ ɲangata min se aw ma k'a ka sabali fɔ ala ye taa kiiri tigɛ faman amila salihan falinafsihi ni maa min ye ɲuman kɛ ka sinji tugu ka hinɛ fandaw na ka mɔgɔw bilasira falinafsihi y'a k'i yɛrɛ de ye ومن أساء فعليها ne maa min ye baara jugu fana kɛ fa'aleha o b'i yɛrɛ de kan o b'i ni kan نعم ثم إلى ربكم ترجعون nka wulibali ye min ye nin bɛɛ kɔfɛ summa i sago bɛɛ kɛlen kɔfɛ ila rabbikum turja'un a bɛ segin a ma dɛrɛ nin baara ninnu bɛɛ kɔfɛ an bɛ ɲu de la ilaha illallah kaburu b'an ɲɛfɛ i b'i ɲu kabako yɛrɛ jigitigɛ ɲuni de don i yɛrɛ denw i jigilamaw olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan n'i sara dɔrɔn n'a fɔra karisa banna dɔrɔn question ko la janaja waati fɔra la ilaha illallah janaja ye mun ye k'a bɔ a ka so ka taa kɛru dingɛ kɔnɔ o dingɛ min layidu tala ye ko janaja bɛ kɛ tuma jumɛn i siga t'a la i mana san o san balo a bɛ laban saya de la saya man jugu sacogo de ka jugu oui sacogo de ka jugu ala k'an sacogo ɲɛ naam walaqad ko kura don walaqad a ko i kana siga tiɲɛ yɛrɛ don ne ala ye dili kɛ bani israɛlakaw ma n ye tawureta d'u ma ani ka kiiri tigɛ mɔgɔw cɛ ka ɲɛɲɔw d'u ma n ye kiraya di musa ni haruna ma ne ala ye bani israɛlakaw garisɛgɛw kabini fɛn dumanniw na n'o ye kɛliman wa salwa n y'o d'u ma an ye bani israɛlakaw kusaya u tile dafɛn bɛɛ kan an ye bani israɛlakaw sɔn walanwalalen yɛrɛ la diinɛ halala ni haramu na bani israɛlakaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ kiraya la foyi la fɔ fɛn kɔfɛ a dɔnni yɛrɛ dilen ko u ma u y'a kɛ dazago de kama u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ muhamadu i k'a dɔn i ma ala bɛna kiiri tigɛ bani israɛlakaw ni ɲɔgɔn cɛ lahara don fɛn kiiri bɛna tigɛ bani israɛlakaw kɛra u kun b'o baara min na yaqitalifun na n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ segi an ye muhamadu bila o an y'i bila sira kan diinɛ in na o tugu o sira in kɔ nka muhamadu kana tugu mɔgɔw ni dungɔ kɔ minnu tɛ ala ko ɲɛdɔn o tigilama ninnu o tɛ se ka kunbɛli kɛ ka bɔ muhamadu ma ka bɔ ala ma ɲangata foyi la wa i k'a dɔn tɔɲɔnikɛlaw a dɔ
أولياء بعد ويدوتري والله غيكا دو على ولي المتقين على يسرنينو على ولو نيمغوي نعم هذا أكون مفلي كوروني بصائر نيندي ولا لي للناس adama dewnye وهدى an segira ka dia أي an bɛ ka taa كتاو ha haza ni min kuranɛ min filɛ nin بصائر o ye filɛli fɛn ani kodɔn fɛn للناس adamadenw ye وهدى wa kanda fɛn do ورحمة wa kuranɛ ye hinɛ sira ye لقوم mɔgɔw bɛ ye yokinu n'olu dalen bɛ kuranɛ yɛrɛ ni lahara la lagi mangoro a faamuna lagi mangoro naam ka barka do kola ya rabbi amin walaqad tiɲɛ yɛrɛ do atayna ne ala ye dili kɛ bani israila alkitaba an ye kitabu di bani israɛlakaw ma wal hukma n'o ye tawurata ye an ye bani israɛlakaw sɔn tawurata la wali hukuma ani kiiri mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin ka kan ni nin ye ni nin kɛra nin de bɛ kɛ ni nin kɛra nin de bɛ kɛ wali hukuma ani kodɔn wa nubuwata n ye kiraya di bani israɛlakaw ma musa kun ye kira ye o ye bani israɛlaka ye wa haruna fana kun ye kira ye o ye bani israɛlaka ye warazaqnahum ne tilala k'u garisɛgɛ min at-tayyibati fɛn zanimaw na o tuma na n'o ye manu ni saliwa ye komi hakili la bɛɛ bɛ manu ni saliwa dɔn bani israɛlakaw tuma min na u ni nabilayi musa bɛ ɲɔgɔn fɛ kungo kɔnɔ tihiw la kɔngɔ y'u minɛ min kɛ ni ala welela o tuma na kɔnɔniw nana u b'o kɔnɔniw de bɛ bɔ sanfɛ ka na i cuncun ten u b'u minɛ k'u jeni k'u ɲimi k'u kɔnɔ fa f'u taara fa c'est-à-dire fɛn min bɛ mɔgɔ bolo i t'o dɔn min t'i bolo i ɲɛ b'o de la quoi mais mɔgɔ yɛrɛw bɛ duguba kɔnɔ olu bɛ ala deli kɔnɔ ni tuluma na mais a tonnen bɛ ninnu bolo u bɛ k'a dun ko musa ma ko kɔnɔni nege bɔra ko kɔnɔni nege bɔra ko an tɛ se ka to nin kelen kan koyi di nɔnɔ fana bɔlen don kɔnɔ bi dun di bɛ yen u b'o dun wolowolo kɛn bɛ ka di da ko lana subira ala tɔ aminu waye ko an tɛ se ka to an tɛ se ka to dumuni kelen kan dɛ ayiwa isa masahu ayiwa a bɛ ten adamaden dalen don ten a tɛ to fɛn kelen kan n'a ye hɛrɛ sɔrɔ bakilu don a tɛ ala barika da wa ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ a bɛ kule ala ne bɛna sa ne tile 3 ye bi ye hali n ka nasɔngɔ m'a sɔrɔ nka o don wari caman sɔrɔ la nka hali fantan min b'a kɛrɛfɛ e ka 200 minɛ ma kɛ mɛ tile 2 nasɔngɔ ma sɔrɔ bɛɛ bɔra o kalama ala k'an dɛmɛ i ye san 1 kɛ i ka kɛnɛ san 10 i ka kɛnɛ san 20 i ka kɛnɛ i sen kelen karila dɔrɔn i bɛ kulo ne sen karila mais wayi bɛ ko adamaden yɛrɛ de bɛ ten ala de bɛ k'a fɔ tan ko mɔgɔ yɛrɛ de bɛ ten ko a tɛ to kelen kan naam wa faddalnahum ne bani israɛlakaw pusamandiya ala le alamina a tile dafɛnw bɛɛ kan minnu ma sɔn u ta ma minnu sɔnna ala la olu de pusamandiyara mais minnu banna ala la minnu ye ala ta kɛ ala y'o bila olu sanfɛ o tile na fo ka diɲɛ wuli naam ne ye bani israɛlakaw sɔn fɛn walawalalen yɛrɛ la minɛ la amuru ye diinɛ ko la an ma diinɛ ko do k'u la dɛ an y'a bɛɛ walawala min ye halala ye min ye haramu ye ani k'a f'u ye fana ko alakira bina an y'a bɛɛ walawala nka u ma ɲɔgɔn sɔsɔ muhamadu ka kiraya la fiyewu ila min ba'di ma ja'ahumul ilmu fɔ dɔnni yɛrɛ sabatilen nalen kɔ u ma bagiya ni dazago kama yaada ni kafa u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ minnu sɔnna muhamadu la ani minnu ma sɔn aw bɛ sɔn cogo di an bɛ sɔn parce que a ko fɔra an ye o tuma na sa u yɛrɛ dama dɔnni yɛrɛ sɔrɔlen kɔ ko mɔdu bina a nalen kɔ u dama farala naam inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamah mais ala ko nin tɛ baasi ye o ko ala bɛna kiiri kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lahara don
فيما كانوا فيه يختلفون وينيون زما سما فمنا كنيون سوسو أربنا كيريكو نيونجي نعم ثم جعلناك على شريعة من الأمر إيسان موسى قفة نعم أنا إير محمد سيجو ثم جعلناك على شريعة أنا نيسيجي سراكا تا سراكا من الأمر نه على كرايلا ومن الأمر الدين بارلا نعم فاتبعها أو تكو أسرين غدا ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون مؤمن تفندو كنا تقولني دوما كودا كوري نعم كراب ما دوفو دوبا فو نون كنا كتا كنا كتا نعم على كو اني بلا ميغا جيلي دو نعم فاتبعها تقو أسرين ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون kana tugu mɔgɔ kɔ minnu tɛ ne ala ka ko ɲɛdɔn u tɛ kiraya ɲɛdɔn u tɛ diinɛ ɲɛdɔn kana tugu olu kɔ innahum o bolibatola ninnu u tɛ se ka foyi kunbɛn I ye ka bɔ ala ka tɔɔrɔ la kana tugu kɔ dɛ I k'a dɔn tɔɲɔlikɛla kɔni tɔɲɔlikɛlaw a dɔ ye dɔ ɲi ye dɛ u bɛɛ tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo والله ولي المتقين anga ala nyesranyewo ala yolu nyemoy ala yolu nyemoy naam هذا بصائر للناس akoni qur'ane min fleni basairun linnas naam niye adama diunga kene bosrai kasra jele jirula ko doni famu kon qur'ane nyoy de wahudan qur'ane bi mogo kanda ki bla srajma ka ki bo wole jugula naam wa rahmatun wa qur'ane hina yere de naam li qaumin nga jamakulu de ba soro yuqinun minun dalembe ala la minun dalembe qur'ane na an minun dalembe la harasilla